Bama nyare che ani muso demse ani mabakoro arajo nura FM kanuba demeba lamejere jakulu mali kono ani mali koka ambe fuli ani tanni ambala se obele jele mani watina diba professeur wa anga yambla anga nyambla ayo bashite ko nyama ni watina siru dansugu afana kulubana ni watina Kuwait ame siru dansugu amba fu Kuwait Mariam Samaki abika name ni watina kabo France kwa samaki angata ndogo nambi tambisi minye awaikado wulika jo bilibili dobi ubulu dambe mimbe nabe nyonye bakufo sume mimbe nabe Union Européenne ani Union Africaine nabu kufo minye fasirike baye no be talike soir de bomoko awaikado kamale mimbe no ye abugutigi do saki Nafisa Chouaïdou Traoré Nafisa Chouaïdou Traoré awaikado alide kumambe ako de strategala ninja kuluba flamin fleni ambora kaminfo Union Africaine ani Union Européenne nunga wulika joni ala sonama ubulu dambe wako ni ala kaje abike février kalo klita ani saba ana klita ani nani sume bilibili wani ngene inga abike yoromi abike Bruxelles abike kasoro mali yere way kado tekeneka ga minyi fasiri ke baya jira ka fon makoro akacha ala fe minyi barkan aleni force takuba o min no kuma chaira kosobe dambi kare ala ni nduni kama makoro ka bisonka way kado kumai ka bisonka fo fasiri ke bako ako minyi way kado nafisatu ayajira ka foko minye ni ngonyi akuma kay ngoni abarka boyana kosobe ni wati laba nungonna akunga François ukanyama mimbe no Emmanuel Macron ko ni ndoni kama Bruxelles kwa bisonka hulika joni chesiruke diplomatu bela jele nyena ka jira ka fo minye awekado force takuba ali barkan ko ni nya akobani o de strategela ni jetemene kay baye ka fo anga jamana korovela takuba ni barkan uluko ni buso yin kosobe nga miye jetemene ke ba chama ya jira ka fo nani maliko no bana peu akacha ala fe minye nazara ukanyamai aliko ni na wulika joke ki nyeshi jamana were mi no fana be sayli kungula no fana be awekado kele dabura no be nyeshi na awekado bomachole atikila moma akodi strategela nyema na bombe hakli juru chanimbe be ba do ko mimbe sena ako Florence parli adola adungu nyi wulika joke do ko temene kata minye awekado minye Niger atara ngui ako Mali ni jetemene ke Union Africaine kelembe ka on nyangi o nyangi ni ndeko nana ni nyoye bay min flene na be na ke Union Africaine ni Union Européenne on ko ditina ye akene ko akunga ulu jajira minye awekado ni ngobey kuma chali do kosobe nyoye bay ko minye Jean-Yves Le Drian o minye nanzara ka awekado affaires étrangères ko ministrie ale ajira ka fokulu ko ni beka hakli jaga bo ni mirna chamanta hakli jaga bo ni mirna minu bitalike ni maliko ni awekado barkan ni awaya fumya bala takuba ko bana malila absika tayoro wera la chukumina kati chungu kulu beka awekado wulika joni chesiruke ko bellaje adola yenu ka wulika joke wati temeno na peba don gela min temena ni ngui ndafe gela nyimunye faransi ka wulika joke Emmanuel Macron aya awekado hakli na ni mirna douta ajira ka fo minye sike ba duru mimbe an feya ko fere ni dabali bike yani 2023 ko chama mbi bwala ko de strategela Emmanuel Macron yi wulika jo minge amadu go mashila basi minu be no be tasilit Kidal Tombouctou minya awekado ninja ngulila aya bela jerele datugu ka beke c'est tout c'est fini ko de strategela ango surasu atara ka to ulubulu akoni nyelmani mimvleni Macron ya ta awekado pode awekado san 2020 ya soro ma chama mbi ko de strategela minya ko ngoni aye mo dabali ban ko sobe minya shugal ko kala maiga ale ya fo bela jele nyena Nations Unies Keneka septembre awekado san 2021 ko français aye an abandonné en plein vol kuma min fora awekado kera sawbiye katasuma do ko bela jelena min ko so danina ni hakli bala awekado danwo fona ka cedon yuli ka joke ko bina takubala anga mo wulilu nofe ka funyena ko awekado tseka na sabu benganye min awekado fote meka ke ofe minisuma anyolu ka panguru anyolu bali awekado luka pa ko temene ngo ka buyi nanzara ko ambassadeur min gumbe awfa no be Joël Miel ko fo anyo fana gwen o fana tara koso ndogo farasiri ke ba ko beka boysa o masoro do wala fe minya awekado Florence parli ale ka kuma kunda do be ayulu fo ni ka do ya mata ka nyeshi nga cheduma ako fu ni be farale nywanga farasi ani Mali ni nywanje bugu baga ni awekado fe mimbe o dugulu te mashila koso danina chogel ko kala maiga ale bora abora awekado akinya ambassadeur chama wile ka jira bela jelina ka fo minya takuba ya asgunde dore ko ka Mali ko kese tout c'est fini ka Mali chechi ka Mali club
Fatirike ba ko a ko Choguel ka o déclaration ma dɔw be no ye diplomate dɔw ye olu y'a jira k'a fɔ ko nin kumakan min filɛ nin jongo ala a fɔra ambassadeur minnu ɲɛna k'i k'a dɔn a kɛra tasuma de ye ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn Faransi ma ka ɲɛsin o ambassadeur bɛɛ ma sabu min ye ko in ye a gɛlɛyalen don cogo min bi kumakan yɛrɛdamaw minnu bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ ye ko de ye ko minnu bi maaw kamana guwa a ko n'i y'a lajɛ min ye awɔ i k'a dɔn Choguel ye nin kuma in fɔ waati min ko in kɔni awɔ i k'a dɔn Dominique Protais ale ye awɔ i k'a dɔn maa dɔ ye o n'a furumuso olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka cɛdenw bɛ ka sa yan cogo min u denw bɛ ka sa yan o cogo ka tila k'a ye tuguni nin kumakan in ka bɔ awɔ i k'a dɔn anw ka jamana marabada k'o b'u dabali ban Fatirike ba ko a ko nin bɛɛ de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn Choguel ni Faransi mɔgɔw ni Maliyɛnw an bɛ tubabu taaba ni dungabaw la ko sɔrɔdasiw ye kumakan dɔ fɔ kumakan min b'a jira k'a fɔ février kalo tile fɔlɔ ka taa tile 6 force min bɛ n'a bɛ takuba kofɔ ale ni awɔ i k'a dɔn anw ka cɛdenw n'o ye sɔrɔdasiw ye i k'a dɔn k'u ye wulikajɔ kɛ ka borondoli dabɔ ka ɲɛsin min bi tali kɛ bamaciwaleya tigilamɔgɔw ma Fatirike ba ko a ko nin dun ye fɛn min n'a bi maa kamana guwan a m'a kɛ cogo o cogo Faransi ka taali o kɔni awɔ i k'a dɔn nin don ka barika lata ka takuba lata k'o bi kɛ sababu ye anw ni Faransi ko u bi kɛ a bannen de pewu fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ Fatirike ba ko yalima awɔ i k'a dɔn o min dun filɛ nin ka anw bila awɔ i k'a dɔn k'anw kɛ kɛrɛfɛden ye farafinna anw bɛna se k'a kun wa Kaku i ye nin mɛn o anw bɛna se k'a kun wa Ala bɛ yen o vous êtes prêts wa masa in bɛ yen ka masa to sanfɛ duga tɛ bin dun bɛɛ b'o dɔn wa ka masa kɔni to sanfɛ duga tɛ bin ne ye ɲininka de n ko bɛɛ b'o dɔn wa bɛɛ t'a dɔn ayiwa bisimila ko in gɛlɛyalen don koyi awɔ Fatirike ba ko a ko a dɔ la min ye ninnu ye u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri minnu na kɛrɛnkɛrɛnnen Ala barika ni takuba ma ɲɛfɔ maa caman ye k'o de y'a to ko in kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ ekɔlisow min ye kɛnɛyasow a n'a ɲɔgɔnna caman u bɛ dɛmɛ ni fɛn minnu na k'o kuma ka ca kosɛbɛ Fatirike ba ko a ko min ye awɔ i k'a dɔn nin ko min filɛ nin ye n'a bɛ ten bi taaba la an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɔni a gɛlɛyalen don kosɛbɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ fiɲɛ min filɛ nin n'a bɛ ka suru révolution a bɛ ka kɛ fan 14 bɛɛ fɛ barika ni takuba i k'a dɔn k'a fɔ k'u kɔni u laban u bɛna gɛlɛyaba sɔrɔ sabu hali n'u bɔra Mali la ka taa dugu wɛrɛ la Mali ka ko min filɛ nin a kɛra sababu ye farafinna den caman bɛ yen minnu kɔni ye faamuyali sɔrɔ ko la wa u bɛɛ kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ force takuba k'a bɔ Mali la barikani k'a bɔ Mali la ka n'a fɔ k'i bɛna sigi dugu wɛrɛ la yalima a ko bɛna ɲɛ wa jango tɛ Niger ko kuma min n'o bɛ ka fɔ ayiwa maa t'i cogo dɔn nka an ka dugawu kɛ Ala k'a ban cogo jira an na nka anw y'a laɲini maa camanba de y'a laɲini Faransi bɛ ka tɔɔrɔ min d'anw kan a ma fɔ k'a ni Faransi tɛgɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn bolo farali don dɛ mais baara ka kɛ dugu ani dugu a banna a ka bɔ jɔnya waleya in de la o de fɔra donc mɔgɔw k'a faamuya u k'a faamuya o sira kelen fɛ Ala k'a ni sababa bɛn Nafisa awɔ i k'a dɔn Suwadu Tarawele nin y'a ka fasiri n dɔgɔ Suwadu de Bamako ka bidon bɔli i bonya b'a la Suwadu de Bamako maaw foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ Nafisa yɛrɛ foli bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ ɲama ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don Nouvelle Horizon n bɛ bɔ ni ale ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Mamane Ture ye Mamane Ture a kumara dɛ a ko ka ɲɛsin mun ye barikani ka bɔli an ka jamana kɔnɔ la fo ka taa fara mun ye force takuba ko ŋunuŋunu kumaw bɛ senna dɛ k'a fɔ k'u kunsinnen don mun ye Niger jamana o ma nka Fatirike ba ka fɔ la mun ye Mahamane Ture a ko ŋunuŋunu kumaw fana bɛ senna Niger kɔnɔna la ka yira k'a fɔ ko Niger masakɛ n'o bɛ Mohamed Bazoum kofɔ k'a fana kɛlen bɛ ka gwara k'o sɛbɛkɔrɔda nin waati na ka ɲɛsin mun ye barikani ka taali mun n'o kuma bɛ senna ka ɲɛsin u ka yɔrɔ ma kosɛbɛ Bazoum awɔ a bɛ se o la misibilen mana maa mun fa faga i ye fulan bilentigi natɔ i bɛ taa kɔsɔkɔsɔ i bɛ taa dɛ siga t'a la bisimila kosɛbɛ a b'a dɔn mun b'a la Faransi ko in ale b'a dɔn Fatirike ba ka fɔ la mun ye Mahamane Ture ye a ko i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la a ma dogo maa si la mun y'an ka jamana premier ministre n'o ye Docteur Choguel Kokala Mayiga ye Nations Unies maaw ɲɛkɔrɔ ale ye Faransi ka lɛfɛ ni k'a da fiɲɛ la k'a yira k'a fɔ ko mun ye Faransi k'u ye anw to pankuru kɔnɔ ni k'u cunno anw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko a donni kama k'a daminɛ a don na fo ka n'a bila bi la diɲɛ ma don o don dɔ de bɛ ka fara gɛlɛya kan ne Faransi ye kelen fɔ anw marabaaw bɛ fila fɔ ne Faransi ye fila fɔ anw marabaaw bɛ tan fɔ a ma ɲɛ mun kɔ mun ye Faransi ka lasigiden mun n'o kun b'an fɛ yan Joël Maire o fana gɛnna o bɔlen kɔfɛ an bɛ don min na komi bi boloden kɔni sinin don Faransi ka force mun b'anw fɛ yan n'a bɛ barikani kofɔ fo ka taa fara mun ye force takuba o kan farajɛla jamana caman o b'o kɔnɔna o la o taaliko kuma ko o de bɛ sen na an bɛ don min na
fogo bi manyana patriba ka fola akomunye francis marabawe uira dangala no ka fame do mina na fogo bi e ko olune mali marabaw amena nwan kan fo bile wa siratika de la ubi ka wuli ka joni ko bila senga na manya ka fo ko munye force bargani amani mali kono do nyame do mina kon bi o sabke aka tabulo fo ka ta fara munye force takubaka ni mali nana genga bo aka jamana la ameta anshela jamana jumane la patriba ka fola ako ngunu kuma be sena uyu nyashi munye niger jamana uma ina fo ibora ki dado ala to muna do akun temene u ka ministre des armées mumbai no de Florence Parly ale tara munye Niger konna la da kun kute do wada koy kata la nyini munye Mohamed Bazoum fe anga ferani dabali bela deletika senga ni mali na barkan ge ka fosu takuba ge amese ka tanjigi sema elawa ko munye Florence Parly atakun kute do re munye di jamana ina na be Niger jamana ko fo kato onyefo patriba ka fola munye Mamone Touré akoni duwe ko njatem na kala je G5 Sahel jamana munu no oluba akona la Mauritanie Niger Mali fo ka ta fara munye ani jamana wara munu ba akona la jamana duru tewa jamana duru ina ibe na ka fo jamana fladro ne ba ala munye kureta ote jamana mkono ko kureta ko maka jamana mkono o de Mauritanie fo ka ta fara munye Niger okan ga faransi marabaw unna na jatim na kaye na manya ka fo ko am bargani ko amena bo mali kona la an jigi sema yoro obeseka ke yoro jumene e ko de Niger jamana o sabuga Niger ale fana yoro munye bamanju keleme ku dangada ni watina munye bamanju keleme ka cien jugujugu ko ke o yoro kona la fatriba ka fola akoko munye Florence Parly aye talimu ko ni ke munye nyame ko fe ta kunte dowre koy ka Bazoum ka alela ka nge wala sa munye barkani be seka sigituko muna fo ka ta fara force takuba o be seka sigituko muna Niger fatriba ka fola ni duyo Mohamed Bazoum ni yaji temna ka laje ale era kono na ka kala ga munye ama fe ngala mandu o sabu ke sie jendo ngodo asigilinu na ka foko munye gonha o be seka wuli anofe fatriba ka fola Mohamed Bazoum asirane no foka foko asirane no sabu ke faransigal laini ani ale ka jamana kono dengal laini na ko ka beta faransi tabul fe skata la ko fanga ko abe dafri fatriba ka fola ako o misali jonjon fe njwe furugo muno ulla burtna ko fe akara sababu ye ninga kabori ka fanga ninga ke c'est tout c'est fini fatriba ka fola me domina na foko bi akoni dugolente machila farafna clibian fan fe munye gelea belebele olle ba akona la wa munye Niger ira kona la bi ne munye Bazoum na sona ka ni chekulu keleke chekulu nunu na be France ka barkan ko fo ka ta fara munye force takuba oka na sona ku bismillah ka ka sikina ka fo ko munye kara ko be wula ko de fatriba ka fola alibi ami domina na foko bi koni munye Mohamed Bazoum ani munye France mbarabaw che e ko ngunu ko be sina ko afene sonita amade afoko barkan daga kata sigie nyama ko afene sonita amade ba kurun uba kuru be min fi min ba guna nu ye oni Bazoum nu te kele de uba kuru Allah kibaru kasobe e be Bazoum ba don nu flene nu sigile do sayaka Bazoum dun tay min ya le politique mai u te kele ne aywa bismillah kuna fodi fle anya sama ka bo nouvelle horizon ale kono Mamone Touré ale kalm kala tige marma ga nyama ibunya obala ndo bunya barika bunya jaranye ma minum be ka na me radio Nura FM ambela seleke ka bokko nyuma ni were dala minya away kado nega junu sira 20 80 31 31 yelma 76 33 43 03 la ya jara akuma mbe sebe ngono sebe min nango mako soirde bamako no minya away kado ambassadeur korole ba mi ngumbe an fa France tokola no ben Nicolas Normand no bo ko fo ale ni nanzara o maseka ben maliko la fio alaba u ya away kado agwe ka wuli ka bo anga jamana ngono Nicolas Normand halibi akelende ga dadlu barasigide abi kuma chukomi abi kuma ti Nicolas Normand ko minya away kado police territorial mimbe ni akuma be ka fo fambe fe ni away kado akokera daba wuli away kado ka fo ko ni ngunye fiere do away kado groupe armé mawbolo no ye bambaji wali atikila mawi ka seka away kado yere ka armée ka seko o labe bi se ka to désarmement mimbe ni away kado aforo ka ke ka seka marfa bla minge jongo ala o be fe ko o munumunu ko tonomi yal se o be se ko yere ka armée ko labe azwadi ko kuma min no fora o ko be se ka sinzi la ya jara ako away kado ko yi akumbe dibila chugomi bobi ka ke akalama doni faransi ba ka jugo yala uni maminu bi nyuanve nu be ka wuli ka joni chesuru ke bobi ka ke akalama doni police territorial akuma chayara akuni ya laje minyi anga gouvernement away kado yi wuli ka joke ka away kado police territorial ka papier ka sama CNT mo away kado uya bo pew dossier la akode kama ambassadeur ko rami ngumbe an fa malila no ben Nicolas Normand ko fo ay sekere binde ako away kado siga foite ala fen jamambe min donedu ako away kado Nicolas Normand aka tweet dollar ay min bla Facebook 120 ananyo anachama ay nguma inde fokoi
a ko police territorial nin ye fierew de groupe armé mo ko fierew de do yalsa min ye marfa bla min no kuma fora amena no e désarmement yalsa ko bana mini ka se ka away ka do o ka forces armées ka se ko pembe yalsa azawadi ko away ka do se ka nya soro o la chugo parce que ba ko ako nin diplomatique koro min vlene nanzara to kola ay nin kuma kay mboka bi ma chama pe away ka do sumi ka jam u ye nin kuma info amena koy wa kuma involi away ka do Nicolas Normand ale reflene ka away ka do kala do ala ka to bela jile fo bedum bado Nicolas Normand away ka do a kesirle do chugumi abe wuli ka jom mina jamana in tablo la ani ka do jamana in lakana kula abi dadu na maliko era la chugumi ani ba machwali atikila mauni nywanje ani nanzara kuma se ka nywam famu ya ningoina chugo shila abi sanja mambo Nicolas Normand away ka do kelengo ka bo aunga jamana kono kala ta koso ninje min flene halibi malikanu ani maliko o ba duskuna koy malika dai o yejanye dai ako away ka do sanjama aka mission tabenengo abika kuma halibi abiki wasadun kosobe malika tabulu la ako gouvernement ama away ka do se ka nyafoli jonjonke nga faso de cha mambe minu wulila ka fambeke usenoy beke mangai minya away ka do police territorial ko kuma minno be ka fo ako akana se ka sira soro fiew ako akase ka bisibasa wa kuma kire kana ke fiew ako de la minya away ka do wilika jokera gouvernement mo fe ona manya abeni njugoina aunga se ka lafia fo jagwa do aunga bla anga sente ka bloka uluka laje na ko bitame sira min fe gouvernement ma daw dro ma de we sente mo convoquer ka nyinu fe u ka wilika joni hakila jagabo ke faso de hamina ko chamambe o se ka do bala chugomi de la transition o fana be se ka yelma chugomi minya away ka do loi électorale fere be se ka nyinu o la chugomi fo ka laje jinyama jolena o bette menengo ka boy sente minya gouvernement ko ani sente ko ere o ko fana bela jere laje nga sharia mimbi talike away ka do ningo inga no e police territorial uyo mundeni sama ka jira bela tabali ko shinai ka da krefe ko ningo min vleni ningo makacha wa aunda tina dunina pasirga ba ko ako away ka do police territorial akuma kacha de dibi chama o de ba koro minya away ka do fom ya balia chama o de ba koro nanzara ko ni ambassadeur min vleni no ye Nicolas Normand a jira ka fo police territorial ko ni no nana décentralisation ko tere ay fierew dedu minya groupe armé maw koro vela fe u ka se ku ka away ka do armée u ko sozo mi se ka to away ka do ko min na fora ni afoli cheka jugun no ye klani abana atina ko ya ala odo doge engo mo bi baga shugal be fen nun na to yoro jangui abaye de Allah akibaru ako ninja inga boli ko ningo nin nana de siga mingumbe machamana ani machama kuma se ka fomya minge ninja inana ka se ka siga bo bela jilena ka don ka fo police territorial ndo jamfa jugu kundo de o kuma na halibi na bi se ka bo e pe chugomi ango fero tige la jara ale ka babudo o kuma ibunya bala la jara foli obetani ka asegere nyama abara nyina sikata la den dogo e konyi akuma ka chade police territorial ko ne re gongo tinda do ala parce que akuma ka cha angata ambita ambisiu abinya don bismillah nyama ni bolo do bo kono fe no fe ni ma so bolo ni makara nebe nouvelle origine so de makodu male sama kura ka grena maimuna dumbia muso ka mai akumara ako munya anga parti politique ma do ko ni ku wulendo ni watina parti politique mun tara fara jakulu kelenga jakulu mun nanka ma cadre de change de parti et regroupement des partis politiques pour une transition réussie ab jakulu ko na labe na ka foko parti politique chama metu yera soro akonna ula wakati do akun laba tebenena yo kuna foni ninga boka binti tari ka ira ka foko mu ye transition ni kle mu ganu nduru masikalo no osira nyama ko olutina alla ko don patriba ka fola ame domina na foko bi nyama digmena ate jala siringa ba se bokoro foni akoni parti politique ma nunu yere ku yere bena kula wa ku yere be ka fara doni musabge bengan kera femunga do ko kutero Allah akibaru bismillah kutero de kuma nyana kosobe fatriba baka fola ako munya arabado arabate mane be na ka foko ni parti jakulu nunu ku ye nyanye ko na ula uye aklinata do takenenka aklinata nunu metalike fin jumain o de la o de ka ira ka foko muyo utina jena tukashila ko transition ka ka teme muye kalo kononton o kan o bolen ko fe ko muye transition kura ko ka sigi singa ni parti politique nunu ya ira kuraye ka foko muye stade la transition o mun kala nun bara ka bolela ni wati sento konala ku to la bikuta ala shini ni parti politique nunu ya ira ka fo fene ko muye wati kerengara de ka fu ina masageta abeke wati muna ko ta fara muye wasadin kalata o ma ko o wati kerengara ko o kafu
ɲɛna ko ni marisi kalo tile 25 ko n'o tɛmɛna fanga min n'o bɛ senna bi k'olu t'a lakodɔn bi wa k'o t'a lakodɔn sini ni parti politique ninnu u y'a yira k'a fɔ ko ka CNT minnu sigilen filɛ sen kan ko k'o dakolon ci ni ka a filekolon ci ko CNT kura ko o ka sigi sen kan nka ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ni parti politique ninnu u fɔlen don ɲɔgɔn yɔrɔ jumɛn de la o de ninnu y'a yira k'a fɔ ko ni marisi kalo tile 25 ko n'o sera k'u tɛna fanga in lakodɔn bilen i bɛ na ye k'a fɔ k'u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ o yɔrɔ in de la u fɔra ɲɔgɔn dɛ u fɔra ɲɔgɔn kɔ bisimila Fatiri Kuti kosɛbɛ Fatiri ba ka fɔ la ni jɛkulu in k'u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ maa dɔ bɛ n'o de Musa Mara ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin fɛn fɔlen filɛ ne ta ɲɛma ko nin kɔni tɛ ale fɛla ko ye dɛ k'a yira k'a fɔ ko marisi kalo 25 ko n'o tɛmɛna k'a tɛ fanga in lakodɔn ko o t'ale fɛla ko ye bi wa k'o tɛ ale fɛla ko sini o bɔlen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ caman fana bɛ k'i da ɲuguɲugu kɛnɛma k'a yira k'a fɔ k'olu tɛ nin ko in na bi ko ye hali n'o y'a sɔrɔ u m'a bɔ kɛnɛ kan k'a da fɔlɔ nka caman bɛ k'a yira k'a fɔ olu tɛna don nin da fɛ bi olu tɛna don nin da fɛ sini mununu kuma bɛ senna hali bi o sabu kɛ ni parti politique maa ninnu yɛrɛ maa dɔw b'u la ni y'an ka jamana gouvernement o y'a yira k'a fɔ ko min ye CNT k'o bɛna dayɛlɛ kura ye maa wɔɔrɔw bɛna don a kɔnɔna la fo ka taa fara mun ye gouvernement o bɛna dayɛlɛ ni parti politique maa dɔw b'u la olu jigi dalen bɛ CNT kɔnɔna kan parti politique ninnu na maa dɔw b'u la olu jigi b'a k'a fɔ ko don n'a nataw la ni gouvernement ko k'a bɛ dayɛlɛ olu bɛ don gouvernement o kɔnɔ u ka don sa haramu ka don ayi ko don u ka don sa ni Choguel tɛ nin ye mun bɛ yen min tɛ ka fɔ Choguel ma bi a bɛɛ n'i y'a ye a bɛ fɔ a ma maa ti nkalon fana ma d'a la dɛ ayi a kumana kɔrɔlen de o awɔ ayi don Choguel kumana kɔrɔlen a ye fɛn caman fɔ o kumakanw de bɛ yen olu de bɛ k'a minɛ awɔ siga t'a la dɛ kosɛbɛ mais bi a ye min fɔ kɔrɔlen a n'a bɛ ka min kɛ bi kelenw tɛ o kelenw tɛ donc n'i b'a dɔn i ye min kɛ kɔrɔlen i ye min kɛ ka tɛmɛ i b'o dɔn i bɛna min kɛ i b'o dɔn n bamananw ka tubabuw ka kuma tɛ yan ko tout change tout s'évolue seul les imbéciles ne changent pas donc n'u bɛ changer n'u bɛ changer u ka don fɛn fɛn bɛ se ka don a kɔnɔ a bɛɛ ka don fasodenw bɛ Mali kura min nɔfɛ an ka taa n'o ye dɔrɔn a banna kosɛbɛ an b'o de kɔ o a bɛɛ ye maliyɛnw de ye koyi a bɛɛ e tɛ se k'a bɔ maliyɛn yala ayi ne tɛ se k'u bɔ a la abada mais ni min b'a dɔn i bɛ changer ni min b'a dɔn i bɛ yɛlɛma i b'a dɔn i b'a ta ninnu ka dabada ma u laɲiniw ye min ye i bɛ tɛmɛ o fɛ a banna ɔ bisimila kuma ɲɛna ne kɔni hakili la o don dɛ o don kɛ ni ma fili kɔni kosɛbɛ a tɛ tɛmɛ o kan a banna parce que b'a ka fɔlɔ mun ye Mayimuna Dunbiya ye a ko mun ye ni parti politique maa ninnu kɔni ɲɛmaw kɔni k'u na fɔ ɲɔgɔn kɔ koyi k'o sabu kɛ hakilinata ni miirinata minnu y'o ta tan araba tɛmɛnen ko dɔw tɛna tugu ko abada ni hakilinata la dɔw na fɛɛrɛ ni dabali kɛ olu bɛ se ka don CNT kɔnɔ cogo min na wa dɔw na fɛɛrɛ ni dabali fana kɛ olu fana bɛ se ka kɛ ministre ye cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye Soit de Bamako ale kɔnɔ Mayimuna Dunbiya Fakoli ale ye kalimikalatigi ye Mari Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la a banna bonya diyara n ye bonya barika ne ta y'a jumɛn de a ye ne tɛ o n kɛlen don foyi ma kɛ n bɛ temi de la a tɛ yen don o don i ka nin telefɔni ne ma se ka foyi faamu n ka telefɔni kana saboter dɛ Cœur d'Afrique an ka foli b'i ye Cœur d'Afrique y'a da ye Mariam Samaka an ka foli b'i ye kosɛbɛ n dɔgɔ hali bi an bɛ taa an bɛ se n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn maître Cheikh Umaru Konare maître Cheikh Umaru Konare k'a ye biɲɛ gɛn an ka awɔ i k'a dɔn politique maaw la dɛ Mali maître Cheikh Umaru a kumana dɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ min jɛ ye awɔ i k'a dɔn Afrika bulu maaw de y'a wele Afrika bulu maaw y'a wele a ɲininkali min kɛra a la o de ye awɔ i k'a dɔn wulikajɔbaliya min bɛ yen ni anw ka politique maaw n'u tɛ k'o kɛ sabu min ye awɔ i k'a dɔn transition u tɛ k'a solona don u tɛ k'a dɛmɛ maître awɔ i k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ kumana Cheikh Umaru Konare y'a jira k'a fɔ anw ka parti politique ninnu ko groupement d'intérêt économique de don GIE de don kɛnyɛrɛye cakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn jamajɛrɛ jɛkulu bɛ don a la bɛɛ b'i ta ɲini groupement d'intérêt économique i k'a dɔn k'a fɔ ta ɲini bugu maaw don a ko de siratigɛ la nin politique maa minnu filɛ nin fɛn kelen min bɛ yen min ka di Mali politique maa ye kana taa u ka kɛ télé la marali bɛ kɛ yɔrɔ min u ka yɛlɛ ka don o sira fɛ awɔ i k'a dɔn a ko a caman de bɛ bi u ka sira kisɛ kelen o tɛ fasodenw ka tɔɔrɔ la o tɛ fasodenw ka ɲani na Maliko yɛrɛ fana tɛ a ko maître ye nin kuma in bɔ k'a bin a ko n'i y'a jateminɛ
an bɛ dɔnni minɛ i ko bi a ko anw fɛ yan parti politique tɛ yen koyi fɛn min bɛ anw fɛ yan o de ye groupement d'intérêt économique ye maa minnu bɛ yen an ka jɛ ka away ka dɔ fara ɲɔgɔn kan ka taa ɲinibugu dabɔ n'a sɔrɔla an k'a tilan sabu politique maa minnu filɛ nin ye ala ni away ka dɔ taa ɲinibugu bolo nɔgɔ k'i k'a dɔn k'u sɛbɛkɔrɔ sirannen don a dɔ la a dɔw bɛ yen u bɛ siran n'olu kuma na faransi de bɛ se ka na ni olu ye fanga la a ko bɛ kɛ cogo di a dɔw yɛrɛ fana bɛ yen u bɛ siran n'u kuma na fasodenw bɛ cogo min na bi ani u décidelen don cogo min na bi ka wuli ka jɔ kɛ Asimu nɔfɛ min ye away ka dɔ jama fɛrɛndan o kana na taa hiriri kɛ away ka dɔ olu kan a dɔw bɛ yen u sirannen bɛ o ɲɛ a ko nin jɛkulu minnu filɛ nin groupement d'intérêt économique ko away ka dɔ ale b'u wele ten de k'ale t'u wele ko parti politique koyi ko ninnu fɛn kelen min bɛ yen min ka d'u ye o de ye kalata ka kɛ joona kalata ka kɛ olu k'u ka députéw sɔrɔ kalata ka kɛ olu k'u ka maire sɔrɔ président dɔ ka sigi away ka dɔ min kɔni ye management an ka dumu dama i ka dɔn ko kɔni k'o de ye u ka laɲinifɛn ye wa o de ye u taalan ye maître Cheikh Umaru Konare a y'a jira k'a fɔ classe politique minnu bɛ anw bolo dumunikɛlaw don hakilina kisɛ kelen o tɛ u la projet kisɛ kelen o t'u bolo wa min ye away ka dɔ faso yɛrɛ ka nafa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ away ka dɔ u tɛ yen Batirike b'a ko a ko n'aw k'an ka kuma n bɛ kuma koyi wa ne hakilina ye min ye away ka dɔ o de ye nin ye Batirike b'a ko a ko hali bi min ye away ka dɔ an bɛ donni minɛ i ko bi maa dɔw bɛ yen k'u bɛɛ tɛ dɛ politikima ɲuman dɔw bɛ yen minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ politikitɔ ɲuman dɔw bɛ yen minnu fana bɛ anw ka jamana kɔnɔ nka siga tɛ min na a caman fanba bɛɛ yɛrɛkun ɲini ani k'a dɔn min ye nafolo ɲini ani bɛɛ dun away ka dɔn o de dabɔlen don k'u y'o de kɛ o a bɛ san 30 bɔ u bɛ k'o de kɛ away ka dɔn anw ka jamana in na a ko anw ka démocratie an bɛ donni minɛ i ko bi k'a bɛ ka taama a kun de kan koyi yan'a ka taama sen kan k'a bɛ ka taama a kun de kan ko away ka dɔn maître Cheikh Umaru a ko bɛɛ de y'a to ale kɔni bɛ donni minɛ i ko bi politique ma tɛ yen politique tɔn tɛ yen hakilila jiginna ko min ye nin ko bɛɛ ye donni min na faransi away ka dɔn o ambassadeur anw y'a gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ yan sabu a ye kalo-kalokanw fɔ ɛ n dɔgɔ e bɛ so kɔnɔ i ni furumuso e bɛ so kɔnɔ i ni denw e bɛ so kɔnɔ du korilen bɛ aw da la i den a y'i neni a y'i dɔgɔya a ye ko bɛɛ da i kan kɛnɛma maa ka mun b'o la a maasi a yɛrɛ dama b'o ɲɛnabɔ kosɛbɛ ko Choguel de fɔlɔ y'a fɔ Choguel y'a fɔ n k'a fɔra yan de a fɔra yan yɛrɛ dama ko ye wa maa wɛrɛ ka bɔ kɔfɛ ka n'o kuma ta k'o fɔ a dɔgɔ n'an bɛ min k'o la an b'o k'o la n'an bɛ ɲɔgɔn fa an ka ɲɔgɔn fa yan sa kɛnɛma maaw kana u jolo karan na k'u dimi don an na o tigɛ o de ye problème o banna pewu Batirike b'a ko a ko waati min na nin ko bɛɛ fɔra n'o ye away ka dɔn faransiw ka Joël Meyer a ye dɔgɔyama ni nɛni min ta ka ɲɛsin anw ma waati min na a gɛnna n dɔgɔ kan'a lajɛ dɛ ayi faransi hali maa minnu bɛ yen u tile kelen u ma deli hali Nicolas Emmanuel Macron k'a ye u ɲɛna u ti fɛ k'a ye jango tɛ k'a kumakan mɛn o maa ninnu bɛɛ wulila sabu maga kɛra faransi de la a bɛɛ de wulila ka Emmanuel Macron dɛmɛ k'a solonna don min bɛ se k'a to away ka dɔn ɲɛdɔnniya min kɛra o kana kɛ dɔw yɛrɛ ko ni olu de tun ye Emmanuel Macron ye k'olu bɛ cogoya kɛ faransi bɛ se ka bonya cogo min faransi bɛ se ka bila a ka minɛn kɔnɔ cogo min o waati kelen de la anw fɛ yan anw ka politikimaaw maa ma bɔ ka away ka dɔn transition ka a transition yɛrɛ dɛmɛli tɛ ka Mali la fasa sabu nin ko in transition kana k'a fɛ mais min fɔra Mali ko la Mali la fasa o ma kɛ dɛ Mali ma la fasa wa lagosili de fana taara k'aw sɛgɛrɛ ka ɲɛsin transition ma ka jamana marabaaw sɛgɛrɛ awɔ Begido le pays a ko de kɛra away ka dɔn anw ka jamana in kɔnɔna na a ko kuma na sa Cheikh Umaru min ye away ka dɔn Konare bien kɔni n'o ti fila ye a ye dɔ gɛn giri min ye politikimaaw la Batirike filɛ Begido le pays n dɔgɔ ka bido bɔli i bonya b'a la kosɛbɛ siga t'a la min bɛ n bolo o de ye nin i bonya b'a la la hawla wala quwwata siga t'a la dɔgɔ Ala k'a ni sababa bɛɛ sɔrɔ walayi ba Cheikh a ye juru gosi Cheikh ye gosili kɛ awɔ Cheikh Umaru kɔni k'a ni cɛsiri bisimila Jama Noir Fatim Dagantigi an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ nin waati in na Fatim Jawara Dagantigi Dagantigi Jama Noir bisimila kosɛbɛ Nouvelle Horizon ɲɛma ne b'ale sama ka gɛrɛ n na a t'a cɛ Mahamane Touré a kumara a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi mun ye Bamanci juguba mun bɛ yen n'an k'a ma ko Amadu Kunfa an bɛ don min na ko bi e ko Amadu Kunfa a jolo kelen ko ma kari wa a jolo kelen karila dɛ cogo di bisimila Fatigiba ka fɔ la o sabu kɛ mun ye kɔnɔ o jigi ye yiri ye wa mun ye jɛgɛ ye o jigi ye baju ye ko mun ye Amadu Kunfa a jigila maa belebele ko o bɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko an ka lakanabaaw y'o kɛ c'est fini kuma ɲɛna
Fatriba ka fola mun ye Mahamani Touré a ko ko mun ye armée malienne ye a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko an bɛ ka wulikajɔ bila sen kan nin waati na Bamanju k'u bɛ k'u yɛrɛ kɔni ko o ɲini o hukumu kɔnɔna la kunnafoni ko a bɔra ka bi ten cayi an ka armée malienne olu ye kunnafoni k'a bɔ ka bi ko mun ye Amadu Kunfa a ka cɛ jolenba mun kun bɛ yen ni bɔmu pɛrɛnta n'o bɛ mugu pɛrɛnta ko fɔ maa t'a dilanni dɔn k'a bɔ mugu pɛrɛnta o pɛrɛnta ni Amadu Kunfa ka cɛ dɔn n'u b'a ci o siga t'a la nin cɛ kɔfɔlen ko ale de b'a bɛɛ lajɛlen k'o dilan wa ni cɛ kɔfɔlen u k'a ma ko Sagade Aga Abala Sagade Aga Abala maaw k'a ma ko Side Aga Akataye maa jugu kɔgɔlen o don dɔgɔkun tɛmɛnen na an ka lakanabaaw y'ale ka ko kɛ c'est tout c'est fini kosɛbɛ a ka ko banna kuma ɲɛna u y'a ka ko ban a taara yan fɛ de l'autre côté awɔ a taara côté gauche kan a ka taa marifa ta a ka taa pɛrɛn bara dilan ye a banna Fatigiba ka fɔ la a k'anw to an ka ville yan a banna a ko nin cɛ kɔfɔlen mun n'a bɛ ka fɔ tan n'o de ye Amadu Kunfa ka nin cɛ ye Side Aga Taye ɲɛma ko maa jugu kɔgɔlen don koyi Korokaw olu bɛ nin cɛ kɔfɔlen in dɔn k'o sabu kɛ a ye wulikajɔ caman kɛ mun ye Koro yanfan in fɛ mugu pɛrɛnta ta caman kun bɛ yen n'a bɛ don dugu jukɔrɔ Koro yanfan in fɛ ko siga t'a la ko nin cɛ kɔfɔlen ko ale de tun y'a bɛɛ lajɛlen labɛnbaa ye wa ale de tun y'a bɛɛ lajɛlen donbaa ye a ko hakilila jiginna mun ye Sokura an ma ɲinɛ Sokura attaque ko tɔgɔsi la Bangasi mun ye o cercle kɔnɔna tɛ wa mun ye tiɲɛni jugu mun n'a kɛra ye a kɛra sababu ye k'an ka sɔrɔsi 12 k'o ningɛnɛ k'o karaba i bɛna ye k'a fɔ ko nin cɛ kɔfɔlen ko a kun bɛ nin bɛɛ lajɛlen o ɲɛma Fatigiba ka fɔ la hali bi nin cɛ kɔfɔlen mun ye mugu pɛrɛnta ye ko a b'a dilan cogo de dɔn i n'a fɔ ko dɔn ani tɛgɛrɛ nka mun ye nin cɛ kɔfɔlen n'o ye mun ye Amadu Kunfa a jolo kelen a ko siga t'a la an ka lakanabaaw ɲɛma u y'a kɔni k'a kɛ c'est tout c'est fini Fatigiba ka fɔ la a ko nin cɛ kɔfɔlen n'a bɛ fɔla tan an ka lakanabaa ye maa mun ningɛnɛ nin k'o karaba n'o ye Amadu Kunfa ka nin cɛ ye i bɛna ye k'a fɔ ko hali pɔn mun bɛ n'an k'a ma ko pɔnparu ɲɛma a ka wulikajɔ fanga bonyana o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ wa a ye tiɲɛni min kɛ ɲɛma ko a dagosi ko a bonyana kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la ka ɲɛsin ni nin cɛ kɔfɔlen ni ale ningɛnɛ karabali ye an ka lakanabaaw fɛ ko siga t'a la ko Amadu Kunfa an bɛ don min na n'a fɔ ko bi ɲɛma k'a bɛ k'i yɛrɛ ɲini koyi k'a kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲini a ko hali kalo tɛmɛnen na a yira k'a fɔ ko mun ye groupe état islamique mun dɔ fana bɛ yen n'o bɛ Yadagali n'a ka cɛdɔn kofɔ olu fana ka mugu pɛrɛnta dɔ dilanbaa dɔ an ka lakanabaaw y'o fana ningɛnɛ nin k'o karaba kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ min ye nouvelle horizon ale kɔnɔ mun ye Mahamani Touré ale ye kalimikalatigi Marima ka ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ n'an bɛ taa an bɛ se nin fana ye kibaruya wɛrɛ ye tuguni n dɔgɔ hali bi muɲu ni sabali i k'a dɔn k'a fɔ k'o bɛ ɲɛ sɔrɔ Mohamed Haidara l'indépendant ale de kumana Mali ani Danemark n dɔgɔ fiɲɛjugu wulila Mali ani Danemark bɛnbaliya o sinsinna Mali ani Danemark ɲɔgɔn faamuyabaliya o sinsinna n dɔgɔ furusa awa i k'a dɔn ko nin y'a dabolo ye sa Mali fana ni Danemark ni ɲɔgɔn cɛ n dɔgɔ fɛnjugu mana don hali jiri n'a fara cɛ n dɔgɔ yanni aw k'a faamuya a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o de kɛra Mali ani Danemark olu ka taabolo ye bi sabu Faransi min ye Emmanuel Macron a n'a kunkolonin jɔn ko Ala n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ɲini ka tiɲɛni don an kun mais Ala bɛ sanfɛ a ko Mali ni Danemark kunnafoni minnu bɛ yen n'olu bɔra ka bin o de ye k'a fɔ min ye Danemark awa i k'a dɔn u ka gouvernement k'u ye wulikajɔ kɛ koyi an n'u bɛ da baara ɲɔgɔnya min na ɲɔgɔn bolo tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ yen n'u b'a la ɲɔgɔn bolo ɲɔgɔn dɛmɛ min bɛ yen n'o bɛ ta ka ɲɛsin anw ma waati bɛɛ min ye awa i k'a dɔn programme pays 2023-2027 hali n'o ma se i k'a dɔn k'a fɔ ko a wari a musaka a kasabi k'u y'a suspendé 2023 tɛ wa k'u y'a bɔ a ma dɛ kana bila 2027 la o tɛ ya u y'a bɔ a ma fɔlɔ dɛ a bɛɛ tɛ politique ko ye o bɛ segin a ko n'i y'a jateminɛ a wari dakun bɛ t'i jɔ 130 milliards de francs CFA miliyari 100 ani miliyari 30 awɔ a ye sɔnni 2023 cɛ ninnu bɛ segin ka na sa mais a ko de bɛ parce que problème ye min ye kɛnkɛnna ko don a ko bɛ ɲɛnabɔ de bien avant ça donc a bɛ budgétiser ka bila mais hali n'a ma kɛ 2023 peut-être o kɔfɛ 2024 ka taa an b'a ta dakun wɛrɛ la o awɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na a bɛ gɛlɛya dɔɔni mais a ka faamuya o de ka ɲi awɔ kosɛbɛ n'o tɛ an bɛ dɔɔni min na i ko bi a nɔgɔ nin mugu ye dɛ radio baarakɛlaw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini bi ka t'a la dɛ ala cɛ mugu t'a la a ma nɔgɔn ne ɲɛma n ko e ma ye ni ne jiginna sisan dɔrɔn ne bɛ kɔsɔkɔsɔ wa techniciens bɛ animateurs ni techniciens ni jurumantigiw ni mua bɛɛ b'i sɔn polokoto nɔgɔ a ma nɔgɔ ko e yɛrɛ bɛ jigin waati dɔ la ne yɛrɛ tɛ hali fɔlɔ ne yɛrɛ kuma n ko bɛ ten n ko k'an bɛn sini o famana ka fɔ sa dɛ kelen yɛrɛ bɛ techniciens la o murusira nin y'o dɔgɔkun kelen o kun tɛ se yan cɛ
Est-ce que gouvernement transition aya la jakoy radio show ni journaliste minnu be n'u be baara in na kɛcogo ɲuman na aw yɛrɛ ye sɛbɛn d'u ma u ka baara kɛ coronavirus nana o ye kow tiɲɛ min ye banajuguba in kɔni o nana coup d'état nana o ye kow bɛɛ don ɲɔgɔn na kelen kɛra fila kɛra ɔ hali bi an b'o bisi basa la ayiwa Danemark taalen filɛ nin ye k'u ka miliyɔn 130 ko miliyari 130 k'u y'a jɔ fɔlɔ la hawla ako be sawo ako koni ala kan ni sababa dota na de fasiri ba ko ako minye awai kado ko imbela jerele daminena muna korsu takuba ulu koni anya foru ye chugomi uti fe ka famuya de yalimi Emmanuel Macron uno bengando na ke uni nywanje note akuma ka cha ko so sabu minye awai kado Denmark annu ka tege di nywama awai kado o dangari keto fle ula wa minye wari mimbe nu bota ko di awma miliyar kema ani miliyar bisaba awai kado ka fo o fana be tablo minga ko bi dambika kari ula ONG caman be dɛmɛ bɛ ka ta ka ɲɛsin minnu ma Danemark tɔgɔ la a caman be yen dɔgɔ k'i ka dɔn u bɛna walan sɛbɛn sabu min ye wari min be yen n'o tun bɛ ta ka d'u ma i ka dɔn a wari tɛ ka d'u ma Mohamed Aidara a ye fasiri in walawala kosɛbɛ indépendant kɔnɔ nka min ye waati na a ko kama anw kɔni bɛ nin de ɲɛfɔ nin y'ala kumaba ye aw ka se k'a faamuya n'o tɛ projet caman b'a kɔnɔ nin ye n dɔgɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Danemark nana wa a ma na o ça c'est leur problème parce que cɛ de cɛ koyi projet in caman ba de b'a kɔnɔ billahi a nafa tɛ se an fantanw ma a baden de bɛna pour les pauvres mais i b'a sɔrɔ a nafa tɛ se fantanw ma a nafa foyi tɛ se fantanw ma fɛn bɛɛ n'a la cɛ politicien ninnu b'a bɛɛ ɲɛnɛmu a projet bɛ na u yɛrɛ dama de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn ne ko c'est-à-dire il faut que nin bɛɛ ka dabila an ka taa zéro an k'a lajɛ diɲɛma jɔlen na ba ye parce que réseau dama min kɛra nin projet ninnu 130 milliards wari min bɛ don Mali yɛrɛ kɔnɔ n'i y'i sigi k'i miiri n'a fɔra ye kuma dɔ i b'i yɛrɛ ɲini wallahi b'i yɛrɛ ɲini mais les gens qui veulent travailler u wɔsi la a y'u dɛmɛ dɔrɔn ni wari dɔw ka baara kɛ hali n'a bɛ sigi y a pas de problème mais jamana tɛ se k'o kɛ projet de bɛ kɛ i b'a sɔrɔ min ye ministre dɔ den o bɛ taa n'a den nin projet kunna o fana bɛ taa n'a teri ye nin projet kunna c'est ce réseau là qui est là u y'o de tisse u ni ɲɔgɔn cɛ projet dɔw bɛ yan ne yɛrɛ k'a fɔ ninnu yɛrɛ bilakun ye min ye yan c'est incroyable wallahi a projet fantan a bɛ da fantan kama nka ni projet dama min bilalen bɛ yan wari bɛ n'a ka don a da fɛ a tɛ se ka ɲɛfɔ u b'a bɛɛ ɲɛnabɔ mais a bɛɛ ye de micmac projet tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ t'a di i b'i ko min i bɛ t'i jami i tɛ quoi ça c'est-à-dire an tɛ se ka taa ka jamana tɔw to dɛ ayi an bɛɛ de ye kelen an bɛɛ ye bara kelen kɔnɔ fɛnw mais Mali ko n'a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na a ka ɲɛ sɔrɔ ten ka projet minnu bɛ na a kana kɛ dama dama c'est pourquoi Mali kɔnɔ yan les famas la olu de ye famaw ye les pauvres la olu de ye pauvres ye bɛɛ n'i ka réseau dun hali fantanden tɛ se ka taa fama ka gɛrɛn na a kɔrɔbɔ kɛ n'i taara fama ka gɛrɛn na dɔrɔn i bɛ kɛ buna ye buna nakari e kɔni u bɛ talon fan bɛɛ. e ma ye jamana in kɔnɔ maa caman ka kɛ ka e dɛmɛ. non u bɛ talon de fan bɛɛ fɛ. e ma ye jamana in kɔnɔ cɛ n ka cɛ tɛ sigi yan fɛ. e cɛ n ka cɛ nin kɛ da yan fɛ. awɔ yanni solution ka ɲini k'e dɛmɛ. tigɛ walahi. bon il faut que tout ça là o bɛɛ de ka lajɛ. diɲɛma jɔlen na ni projet ba minnu bɛ yen Danemark ka projet o. 100 et quelques milliards. vraiment c'est compliqué. ne ma kabi ne zɛrɛ feerela ye ka zɛrɛ musu jamana in kɔnɔ ne siranna. arabu. a banna o de don. e bɛ kɛ ba ɲɔgɔn ne bɛ kɛ maa ɲɔgɔn ye. o dɔrɔn de don. parce que ça veut dire que o de ka lajɛ quoi. en tout cas n ko. waritigiba dɔ de ye. ne n'a tora baro la don dɔ la. waritigiba anw mana wuli sɛ 100 sɛ dɔɔni ni y'o don ka dɔɔni sɔrɔ. alhamdulilayi. projets bɛ yen. moyen tɛ yen. bon anw mana wuli anw b'a ɲɛɲini ja olu a ko ne ma ko projet dɔ bɛ yen. ACI kɔnɔ ko o projet in k'u b'i financer. u b'a kɛ tan u b'a don tan u b'a bɔ tan. donc olu yɛrɛ ministre de faama den. olu de y'a fana financer parce qu'ils sont dans les réseaux. olu de b'a kalama. o de don u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. o de don kɛ. mɔgɔ minnu bɛ wɔsiji ɲini. olu tɛ bɔ a kalama dɛ. e tɛ se ka a ɲɛ sɔrɔ. e t'a ɲɛ sɔrɔ yɛrɛ hali n'i bɔra a kalama a ti d'i ma. ayiwa bisimila a ti d'i ma. taa ni fasiri ye. u yɛrɛ dama dɛ. u k'a d'a ma Asuma y'a d'a ma cɛ. on veut travailler. a banna projet d'a ma an ka baara kɛ a banna. kosɛbɛ. a banna. on a nos projets on n'arrive pas à travailler. nin ye tiɲɛ ye. c'est compliqué quand même. awɔ. kosɛbɛ. Mali tribune ne bɛ n bolo dɔn n bɛ bɔ ni a ye. nationalité wɛrɛ bɛ sɔrɔ wa. min o tɛ sɔrɔ dɛ aramu o tɛ sɔrɔ. Madagascar nationalité. o tɛ d'e ma. ti di ma. n'o tɛ ne tun b'a lajɛ o. ka di ma wa a ti di. an tun bɛ taa Madagascar kɛ. ayi
an ka to a bɛ ɲɛ bisimila a bɛ ɲɛ o ni ko an ka to an bɛ to yan n'a bɛ ɲɛ an bɛ to yan awɔ an ka to yan a bɛ ɲɛ inshallah Mali tribune ne bɛ n bolo don Somali ye ntida ye mɛ Madagascar de fɛ awɔ bisimila an ka taa radio ye Nura FM ye 94.4 murumuru 5 lasili o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 kuma ɲɛna ne ma Mali tribune ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye n bɛ sabali mara sɔma ye ko n ka sabali n bɛ sabali ni n taa yɔrɔ wɛrɛ tɛ n tɛ fɛ ka taa yan n'olu ma Amérique fana olu bɛ ka i da Faransi kɔ to ye dɛ fo ni taara Russie la yen dun fana ko ka gɛlɛn nɛnɛ nɛnɛ bɛ o bɛ maa fa dɛ an bɛ taa Madagascar to ye bisimila an ka to yan sa an bɛ to yan an ka to problème t'a la a bɛ ɲɛ an bɛ to yan bisimila Mali tribune ni y'a bɔ 275 ye ka bɛn bi jumadon ma mun ye février kalo tile 11 mun ye san 2022 maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Kajatu Muyi Dumbiya a ko ka ɲɛsin mun ye Sikaro o sɔngɔ o yɛlɛli jamana kɔnɔ la yan ko a kuma ko a cayalen don kosɛbɛ a sɔngɔ kuma dɔw bɛ ka a jigin dɔ fana ko o bɛ ka a yɛlɛ Patrickba ka fɔ la a ko an ka jamana gouvernement ani mun ye sɔrɔ bosobaw n'o bɛ opérateur économique kofɔ mun ye kalo mun sara n'o bɛ janvier kalo o kofɔ u bɛnna kan k'a fɔ ko mun ye Sikaro kilo ye ko a kana tɛmɛ abada mun ye 120 o kan o y'a ye mun ye Sikaro mun n'o bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka don an fɛ yan ko ka ko Sikaro mun n'o bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ yan ko o kilo kelen kɔni ko a kana tɛmɛ 100 o kan Patrickba ka fɔ la o mun ye gouvernement ani mun ye sɔrɔbosoba ninnu n'o bɛ opérateur économique kofɔ u ka ɲɔgɔn ye kɔni u bɛnna kan k'a fɔ nka u bɛnni a kan a bɛ ni kana tile 10 kɔni o bɔ ni donna an ka sugu kɔnɔna la bi i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye commerçant caman fana tun bɛ yen olu kun kɛlen bɛ ka juguya fari minnu ko o boloda ɲɛma k'u ye seginkɔ ni ko o boloda Patrickba ka fɔ la a dugulen tɛ maa si la k'a jira k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya belebele o bɛ aw ni CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛla u la o gɛlɛya ko a kɛra sababu ye ni ka Sikaro ni ka a sɔngɔ ni ka a yɛlɛ a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ Sikaro sɔngɔ kun man ka yɛlɛ cogoya si la an ka jamana o kɔnɔna u la o sabu kɛ mun ye Sikaro dilan usine o bɛ an ka jamana o kɔnɔna u la Patrickba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye janvier kalo in kɔnɔna mun ye gouvernement ale ni sɔrɔbosobaw n'o bɛ opérateur économique kofɔ o kɔni bɛnna kan k'a fɔ ko mun ye Sikaro kilo kelen mun ye mun bɛ Sikaro mun n'o bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka don anw fɛ yan ko a kana tɛmɛ 100 kan cogoya si la wa mun ye Sikaro mun n'o bɛ dilan Sukala SA la ko o kilo kelen k'o ka kɛ 100 ye Patrickba ka fɔ la mun ye commerçant dɔ kɔni u bɛ ka an ka gouvernement kɔni a ka kumakan k'u labato nin waati na mun ye sugu kɔnɔna o la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ni donna an ka sugu caman bɛ yen bi i n'a fɔ mun ye suguba ka tɛmɛ mun ye Golona fɛ a ka ja ka n'a bila Kati la fo ka taa fara mun ye yɔrɔ caman o kan ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Sikaro kilo bɔ 50 kilo ko o bɛ ka feere o tun bɛ feere 600 ani 200 nka an bɛ don min na komi bi ko a kɛra 500 ani 200 ye o kɛra sababu ye mun ye gouvernement a ye wulikajɔ mun boloda ni ka ɲɛsin mun ye sɔrɔbosobaw ma nka bana mun n'o bɛ dɔ faga n y'a yir'i la k'a fɔ n k'o bɛ jɔ bɛ yala n'o ye nka ni jagokɛla dɔw bɛ yen hali bi olu kɔni ka baara jugu minnu bɛ ka a boloda k'u bɛ ka tɛmɛ n'a ye koyi o sabu kɛ mun ye jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen bi mun ye Sikaro kilo kelen ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko 140 hali bi ko komi commerçant jugu dɔw ye k'u bɛ ka Sikaro kilo ni ka feere 140 jamana marabaw n'o bɛ gouvernement dun kofɔ u dun y'a jira k'a fɔ cɛ o cɛ ko n'i de sɔrɔla k'a fɔ ko min ye Sikaro kilo ye k'a bɛ ka feere e ka bitiki kɔnɔ 140 e ɲɛma ko maa min fa i yɛrɛ fa a n'o tɛ ne yɛrɛ kɔni n ye dɔw ye caman ye dɔ bɔ i ta la bisa Sikaro kilo a bɛ komi a bɛ ka jigin a jiginna n t'a dɔn min kɔni kelen don mais 120 a bɛ ka jigin ka cɛ ya a y'a jigin yan Madu Traoré tɛ yan a bɛ n ka foli f'a ye ko ne ko k'a Traoré n'o tɛ u tun bɛ k'a gosi an kun dɛ 140 mais bi u bɛ ka dɔɔnin bɔ a la o la don n'a natɔ hakili bɛ sɔrɔ dɔɔnin dɔɔnin a bɛ faamuya a bɛ faamuya dɔɔnin dɔɔnin Ala k'a ni sababa bɛn